Bamako ana lamini cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ an bɛ jakite nin y'an sigilen kunnafoni bala la sigatola min ye kunnafoni ka sarada kalimu tabaw maa minnu bɛ mɔgan kɛ su fara tile kan an bɛ waleɲumandon foli ta ni kulu sɛgɛrɛ ale don sabu n'i y'a mɛn k'an bɛna sigi ka kuma fɛn dɔ kan dɔw de y'a sɛbɛ o tiɲɛ dɔw de y'u ka sunɔgɔ bila sigatala u ka mamako bila ka yɛlɛ kulu sanfɛ kodi ka munumunu ji sanfɛ tiɲɛ ka munumunu min ye sigida kɔnɔnaw ye a dogodogoni kɔnɔna sigatala min ye an ka sokɔnɔnaw ye an ka cakɛyɔrɔw ye kunnafoni o kunnafoni bɛ n'a bɛ jamana kunkan ko kan k'a bɛɛ lajɛlen maana n'olu tilal'u ka baara la an de b'o nana masumalen ta ni k'an da don la o tuma min ye sɛbɛnnikɛlaw ni kumalikɛlaw an bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelen n'i ye kunnafonidila fa kunnafonidila de bɛ bɔ a kɔnɔ sigat'o la bi an sigira kɛnɛ kan tuguni o kɛra k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan arajo jɛgɛfo don arajo jɛgɛfo ka kunnafoni balan o don nin y'o de waati selen tiɲɛ dɔ kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara a tɛ jamana in kɔnɔ a bɛ jamana kɔfɛ journaliste Seydou a bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la Boubacar Traoré ko balen bɛ ko socialiste ko dɔ cunna kan min Ɲamadu El Konate a tun taara mission na o tuma min ye Konate a y'i kɛ jaralakaw ka fɛn kan fo ka kɔnɔboli bila a la ko k'a kɛ mun kan jaralakaw ka fɛn o ye n buranakaw ye sabali pa fo ka kɔnɔboli bila a la yen bila o tuma min ye Konate an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka dugawu kɛ siga t'a la o tuma min ye Konate ni Ala ni kira sɔnna a ma dɔgɔkun nata a bɛ se kɛnɛba in kan sabu jamajɛ baara ye arajo jɛgɛfɔ ye ni ko cayara ni dɔ balila dɔ b'o nɔrɔ bila e ni ne an b'an wasa don ɲɔgɔn na siga t'o la Mamutu Kamara ale ka yamaruya kɔnɔ ni Ala ni kira sɔnna a ma kunnafoni min b'an bolo bi n'o bɛ tali kɛ Mali kunkan ko kan n'o bɛ tali kɛ lakana ko kan politiki kuma jamana yɛrɛ lombolamalen don dɔw bolo b'u kun dɔw jɔrɔlen don dɔw yɛrɛ bɛ k'u ka minɛnw labɛn a ko bɛna laban cogo di an b'a f'u ye k'a ko bɛna laban tiɲɛ kan Ala ka laban tiɲɛ kan a ko bɛna laban nisɔndiya kan Ala ka laban kan a ko bɛna laban an bɛɛ lajɛlen ka wasa ni nafa kan siga t'a la o tuma ni Ala sɔnna a ma kunnafoniw b'an bolo kɔrɔ an b'an da don a la sisan o ma Mamutu i bolo yɛlɛma Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Pati naamu an tɛna fɔ alhamdulilayi e ko sunkalo ma tile 10 sɔrɔ ka ban dɔ bɔra la koyi a tɔ man ca an m'o sɔrɔ ne taa yɔrɔ janyɔrɔ la sa dɛ o tuma bi y'a tile joli ne taa jate nka tan kɔni o fana ta teliya sa dɛ ne hakili la n ko tile 10 don koyi Mamutu a ma tile 10 sɔrɔ wa n ko nin ko in fulaw dontɔla ko la bɛ komi tɔw bɔtɔ di aw ma fila cɛkɔrɔba aw tulo bɛ n na dɛ ayiwa n'an ye tile 10 sɔrɔ sisan an t'a fɔ ko alhamdulilayi ni subahana tile mun b'an kan ɲinan sunkalo gɛlɛya mun b'a la e ko malidenw delila ka ɲɔgɔnna gɛlɛya di n'a dun tan kɛra a bɛ sɔn ka fisaya dɛ a kɔni e kɔrɔtɔra n'o tɛ a na se don dɔw ayiwa Buwa Jabate an b'an lajɛ k'an bolo kari minɛnw kɔnɔ minɛn min ni a yɛrɛkɛra jɛkafɔ fɛ o tuma nin waati na min ye Kalimu Info ye ale ko cogo di de an bɛ jakite Kalimu Info maa min kɛmɛ ka sɛbɛnni k'a kɔnɔ o de ye Kureshi Sise Kureshi a y'a yira k'a fɔ parti politique dɔ bɛ yen n'o ye parti socialiste démocrate africain ye o ɲɛma n'o ye Ismaël Sako ye e ko ale kun tɛ nbalana de sɛbɛnnikɛla ko a ko dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da a ko min ye PS da ye ale président ba i b'a ye k'a fɔ k'a yera kunnafonidi baro dɔ la a ye sɛbɛnnikɛlaw wele ni ka da don waleya dɔ la n'o bɛ tali kɛ ni ka jamana yɛrɛ tɔgɔrɔma ayiwa sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye u ye kumakan ye yecogo jugu la sabu Ismaël Sako n'o ye parti socialiste démocrate africain président ye ale kɔni kɛlen ka kunnafonidilaw wele i b'a ye k'a fɔ a y'a da don a ka hakilinaw la parti politique bɛɛ n'a sigikun don bɛɛ n'a ka baara taabolo don a ko Mali bɛ dabolo min na bi maa min tun bɛ premier ministre par intérim tuma min na Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ jankoro bolo i b'a ye k'a fɔ n'o ye colonel Ablaye Mayiga a y'o tigɛrɔma a ko jamanakuntigi ye maa bila premier ministre la maa min tɛ se a ko n tɛ se o tɛ se ka n tɛ se mago dilan n'i y'a lajɛ a ko min ye transition ye k'u tatɔla tɛ yɔrɔ la ko ye ko malidenw bɛ ka tigɛrɛ mun fɔ ale kɔni sigilen bɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko nin ko in tɛna taa yɔrɔ jan a ko n'i y'a lajɛ min kɔni an ka jamana ye k'a kɛmɛ k'a kɔ don disibaw ma ko mun de kelen na e ko min ye faso maliba ye k'an tɛna nimisa don dɔ Sako ko a ko n'i y'a lajɛ an ka jamana min da ka d'a la a ka segin a kɔ joona joona min b'a to ani maa minnu
minnu kɔ donnen ɲɔgɔn na hali n'a ma maa tɔgɔ fɔ n'o ye faransi ye an ka baara kura boloda a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u tɛ se bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ se o tuma k'ale b'o fɔ n'a da cɛmancɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Ismaïla Sako a ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ministre de l'administration territoriale n'o ye colonel Ablaye Maïga ale kɔni y'a lajɛ k'a fɔ nin kuma in k'a ye gasi ta k'ale yɛrɛ yɛrɛbakun sɛgɛrɛ a ye gasi ta ni ka jamana transition sɛgɛrɛ wa min ye an ka jamana ye sariya jamana don min ye an ka jamana ye kodɔn jamana don ko jamana marabaaw tɛna se k'u sigi ka nin kumakan in lajɛ ko bɛ bɔ a la ko bɛ bɔ a la a bɛ jate sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ e ko bɔra la ka banko ye sabu min ye jamana gouvernement ye u ye nin sɛbɛnfura ta ni k'a di kiiritigɛlaw ma n'o ye commune de kiiritigɛlaw ye maa dɔ ye an ka jamana tigɔrɔma k'an ka jamana dɔgɔya k'an ka jamana lafu min ye an ka jamana marabaaw ye k'u kɛ maani ye o tuma min ye aw kiiritigɛlaw ye nin ko in sariya bɛ mun de fɔ nin na kiiritigɛlaw ko o tuma joona joona u ye wele bila min ye Ismaïla ma an bɛ jate ni k'a ɲininka ɲininkali kun fɔlɔ o kɛra araba tɛmɛnen n'o bɛnna marisi kalo tile 22 i b'a ye k'a fɔ u ye ɲininkali kun fɔlɔ baaraw daminɛ min kɔni ye baara ye o tuma k'a tɛ ka diya a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni Ismaïla Sako ye jɔn de y'a bila nin janfa la jɔn de b'a a kɔfɛ jɔn de y'a bila nin kumaba fɔ la jɔn de y'a bila ka transition ɲɛmaaw dɔgɔya a ko min kɔni ye commune de tribunal ye yanni nin ko in bɛ taa kuncɛ yɔrɔ yɔrɔ a tiɲɛna ngalon a bɛɛ lajɛlen bɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Kureshi Sise ye a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni Ismaïla Sako ale taara kiiritigɛlaw lamɛn a ko kiiritigɛlaw ka baara n'a nun donna yɔrɔnin kelen ko tɛ dɔɔnin dɔɔnin ji bɛ don kɔ la a ko kunnafoniw bɛ ta dɔɔnin dɔɔnin u bɛ taa ni ka segin kɛ kumaw kan a ko n'a daminɛna yanni a bɛ kuncɛ a dɔw bɛ taa fo waati jan na min ye ɲininkali filanan ye o bilalen bɛ ka kalo kura tile 5 ma kɔnɔ n'o ye le 5 avril 2023 ye a ko min ye Ismaïla Sako ye a bɛ taa commune de tribunal la tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin kow lajɛ an ka jamana transition an bɛ jate k'u t'u sigi ka maa lajɛ maa min b'u buruja ko ye u t'u sigi ka maa lajɛ maa min bɛ se ka jamanadenw fitinɛ ka bila jamana marabaaw la walima jamana k'a lasegin kɔfɛ min ye jamana ye k'a mago bɛ kunnafoni de la min bɛ malidenw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan nka min bɛ malidenw kɔ don ɲɔgɔn na ka malidenw ɲigi ɲɔgɔn kɔrɔ ko Mali mago t'o la bi an da t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kalim Info kɔnɔ Kureshi Sise ale ka sɛbɛnni don ne ko Buwawo naamu Sako min ye nin fɔ u tɛ se ka cɛ in ka ko ɲɔgɔnna k'a la jɔnni kelen Ibrahim Traoré min k'a ka animateur la marifa d'a ma ka taa ka tenni don a kan ka arrangeur don a sen na ka kalasini d'a ma parce que i bɛ kuma dɔ fɔ a ka nɔgɔ i bolo mais n'i yɛrɛ bolo magara la i b'a dɔn ko bɛ sen na i ka kuma in an fana kan ka ladege nin ko ninnu jateminɛ dɔɔnin n'a ma k'a fɔ k'olu bɛ k'an ladege fɛn an fana t'u ladege ko dɔ la an ka ɲɔgɔn ka ɲuman ta o tɛ baasi ye la o cɛ o kuma Buwa Jabate Kalim Info tɛmɛnen kɔfɛ min ye le matinal ale ko cogo di sɔgɔmada in na de le matinal an bɛ jate ale fana kumalen bɛ n'i ye matinal ka kumaw lajɛ ko kuma ninnu fana u man di maa min ye sɛbɛnni kɛ o tɔgɔ ye Salifu Jalo fulakɛ ko a ko min ye jamana ye ko a ma sa de a y'a jira k'a fɔ an bɛ jate min ye Mali kura ye ko kɔni bɛ ka kɛ kuma dumani de ye anw da kɔnɔ maa min mana kuma Mali kura e ko min ye Mali kura ko ye kuma dalafɔli tɛ de Mali kura ko est-ce que k'a jiginna an dusukun na n'a dun jiginna an dusukun na a bɛ y'an kɛwale la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye fanga kɔrɔ binnen n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye sɛgɛsɛgɛli baara dɔ bolodara o sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra min ye foroba wari maa minnu bɛ k'a ta k'u sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a lakika yɛrɛ n'i y'a lajɛ k'u taara fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko u donna min ye lɔgɔli karamɔgɔw ka fanfɛla ye ni k'o mɔmɔ k'o lajɛ lɔgɔli privéw ye k'o mɔmɔ k'o lajɛ n'i y'a lajɛ sɔrɔsiw yɛrɛ olu ka yɔrɔ mɔmɔ k'o lajɛ an bɛ jate ko fali yera sange kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye lɔgɔli privéw ye lɔgɔli privé promoteur caman bɛ yen k'olu kɔni kɛmɛ ka jamana ka lɔgɔliden minnu b'u ka yɔrɔ la ni k'o triplé ni k'o kɛ sɔngɔ ye sɔngɔ min b'a to o bɛ kɛ bana ye ɲɛ tuguni yɛlɛ cɛ
sɛbɛnnikɛla ko Kodi. a ko n'i y'a lajɛ lɔgɔli karamɔgɔw fana ka yɔrɔ la a ko lɔgɔli karamɔgɔ minnu tɔgɔ bɛ Mali lɔgɔli karamɔgɔw ka gafe kan Tiɲɛ. a ko n'i y'a lajɛ ko fana dagosi bonyara fo ka dama tɛmɛ u ye bɛɛ lajɛlen wele min ye contrôle physique ye Yo. k'u jɔ k'u lajɛ e de ye karisa ye wa Vis-à-vis. i ka baara bɛ yɔrɔ jumɛn na i ka diplôme bɛ min Tiɲɛ. ko fali yɛrɛ sange kɔrɔ yen fana a kɛra baara ye. sɛbɛnnikɛla ko Tiɲɛ. a ko n'i ye sɔrɔsiw ka fanfɛla lajɛ a bɛ jate sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Salifu Jalo ye Salifu. a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye sɛbɛnfura olu bɛ labɛn k'a yira k'a fɔ bataillon kelen b'an bolo o bataillon olu ka per diem olu ka dumuni wari olu ka furakɛli wari a ko n'i y'a lajɛ o bataillon la o tuma o bɛ maa 100 ko fɔ nka n'i taara bataillon kelen ka sɛbɛnfuraw lajɛ a bɛ jate ka t'i jɔ ka bataillon jama compter k'i bɛ taa sɔrɔ maa min bɛ bataillon ɲɛmaa bolo a tɛ tɛmɛ maa 100 maa 100 kan maa 100 o nafolo bɔra maa 100 maa 100 nin bɛ kɛ tuguni hali bi sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate min ye Ibrahima Dayiru Danbele ale yɛrɛ kɔni ye nɔgɔ b'o kuma na a y'a fɔ dɛ tuma min na min ye Ibrahima Boubacar Keita ka fanga Tiɲɛ. ale yɛrɛ kɔni ye ministre de la défense ye a y'a fɔ a wulila bulonba kɔnɔ Tiɲɛ. a ko a tɛ tiɲɛ dogo ale tɛ tugu nkalontigɛla kɔ Ayi. min ye ale b'o de fɔ Siga t'a la. k'u y'o de ko sɛgɛsɛgɛ u taara o ko ye armée kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o ko min yera armée kɔnɔ Tiɲɛ. hali bi e ko o ko a dabilala de a ko min ye banako ye a bɛ kari a fɛgɛmayɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko jɔ ma fili ji la min ye jɔ a bɛ fili jɛgɛ kumabaw de nɔfɛ Tiɲɛ do kɛ. Mali kɔnɔ yan koyi ko jɔ a tɛ jɛgɛ kumaba minɛ dɛ a bɛ taa jɛgɛ misɛnninw de minɛ sɛbɛnnikɛla ko min ka bon ale de sago bɛ kɛ O tiɲɛ. min ka girin ale de sago bɛ kɛ Mali Siga t'a kɔnɔ la. wa foyi tɛ bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko A ko di? a ko min ye faso ka nafolo ye a bɛ jate maa caman de bɛ olu fana fatura hali bi olu ka fatuli sɛbɛn o dalen bɛ faso ka tabali kan nka min kɔni y'u ka sɛbɛnw ye hali bi maaw ka sara de bɛ ka taa k'u bɛɛ balo la k'u sara kabako sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ni jatedenw fara ɲɔgɔn kan nin bɛ t'i jɔ miliyari kasabi caman de la maa minnu bɛ u tɛ ɲɛnamaya la maa minnu bɛ ni maa hakɛya minnu bɛ k'u cɛ baara kɔnɔna la walima min ye nkalon ni namara ni k'o kɛ tugutugu bari ye ko Mali kura de filɛ nin ye n'a dun man k'a fɔ ko Mali kura de filɛ o tuma kan k'a disi gosi n'o ye wa Mali kura de filɛ jamana de b'an bolo wa Mali kura de filɛ o tuma min ye anw tilala fɔlɔ wa o tuma min kɔni anw ka jamana ye Colonel Asimi Goyita Choguel Kokala Mayiga n'u sigilen k'u ka wuli k'u jɔ n'u wulila k'u jɔ an bɛ jate sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ u k'u cɛsiri sabu maa kelen tɛ baara kɛ maa minnu bɛ ni danna ta bɛ ka dɔw kan o tuma ko maaw de tiɲɛnikɛlaw de ka ca fo k'a dama tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun kan natabaya kɔrɔtɔ o tuma min fɛ ka kɛ banna ye kɔrɔtɔ ka kɛ miliyardɛri ye kɔrɔtɔ ka jama niyɔrɔ cɛ k'o dun min ye hakɛ kɔnɔna ye a ko Mali de taabolo filɛ nin ye a ko min tun bɛ kabini fangakɔrɔ bin ne la an bɛ jate ko hali bi o taabolo kelen de bɛ Mali kɔnɔ dɛ ko yɛlɛma paka o ma don k'o la fɔlɔ o tuma k'an ka wuli k'an jɔ ni k'a ɲɛ yɛlɛ ka sɔrɔ ka baara kura daminɛ n'o tɛ ko hali bi an bɛ ka kuma min fɔ ko yɛlɛko don a kɛra fankelenma ye faso miliyari bɛ ka taa dɛ fankelenma de don o don dɛ dɔ bɛ ka baara kɛ dɔ bɛ ka bɛɛ ɲagami kɔfɛ an bɛ bɔ a nɔ na an tɛ bɔ a nɔ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Matilani kɔnɔ Salifu Jalo ale ka sɛbɛnni don Buwa Jabate y'a fɔ cogo min na halisa baara bɛ Mali bolo Ala ka hakili ɲumanw caya jamanaba in kɔnɔ nin waati in na an b'a lajɛ k'an bolo ɲɛsin maa min ma o de ye relance maaw ye olu ko cogo di de an bɛ jate la relance fasiri sɛbɛn don u ka rédaction u bɛɛ lajɛlen jɛra ka min sɛbɛn o fana man di ye n'i ye bitaw lajɛ kuma bitaji man di o tuma min ye Mali kura kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko la relance kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ an ka taa eaux et forêts maaw fɛ min ye eaux et forêts a ɲɛmaya so an bɛ jate min ye suma duman tɛ yen koyi sabu min ye ɲɛmaaba ye a n'a ka dangan bɛn o tile tɛ yen min kɔni ye danaya tile tɛ yen baara kɛ sariya kɔnɔ o tile tɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛrɛjɛkulu dɔ sigilen bɛ n'o ye association des forestiers du Mali ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka ɲɛma dangan an bɛ jate o tuma k'a ni jɔyɔrɔ in man kan dɛ k'a kuma bɔra a jɛɲɔgɔn baarakɛlaw yɛrɛ de da kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko eaux et forêts ka ɲɛma dangan o de ye Colonel Ablaye Tambura ye Ablaye Tambura k'a kɔni ye jɔyɔrɔ in sɔrɔ a y'a sɔrɔ alalatigɛ la a ko n'o tɛ n'i y'a lajɛ a ko Ablaye Tambura ni jɔyɔrɔ in man kan koyi
ako n'i y'a ka ko kɛcogo lajɛ ko nɔgɔlen ni kojugu fɛn fɛn bɛ ozo fɔrɛ kɔnɔ a ko Ablaye Tambura tɔgɔ b'a bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye taliko kumaw mɛn a tɔgɔ de b'o la min y'o yuruguyurugu ye a tɛ kɛ tiɲɛ kan n'i ye wariko kuma mɛn a tɔgɔ b'o la yuruguyurugu a tɛ kɛ tiɲɛ kan a ko min ye ozo fɔrɛw ka jɛrɛjɛkulu n'i y'a lajɛ olu kɔni y'u kankɔrɔta n'a ye min ye jamana ɲɛmaw ye k'u fana ka bɔ ka kuma dɛ Jakite la relance y'a yɛrɛ ka fɔ min kɔni ye Modibo Kone ye n'ale ye ministre de l'environnement ye ozo fɔrɛw bɛ ministre min na a ko Modibo Kone yɛrɛ kɔni bɔra ka kuma waati dɔ k'a yɛrɛ ka fɔ ko kow bɛna kɛ jɛlenya kɔnɔ kow bɛna sɛgɛsɛgɛni ka fɛsɛfɛsɛ ka bɛɛ lajɛlen bila a ka minɛn kɔnɔ o tuma min ye Modibo ye k'a kɔni ye kuma duman de fɔ nka n'i ye ozo fɔrɛw lajɛ olu minnu b'ale ka dangana kɔnɔna la o tuma ko kow tɛ ka kɛ ka ɲɛ yen dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Buguni Ahmed min ye forêt dɔ bɛ n'o ye Kekoro ye i b'a ye k'a fɔ min y'o forêt ban ye yuruguyurugu min ye nafolo ye k'a minɛ chinois la min ye nafolo ye k'a minɛ maa wɛrɛ la min ye ko k'a dabiri i b'a fɔ ko colonel Ablaye Tambura dɔw yɛrɛ ko dabiri sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɔnkuru dɔ kɛra ozo fɔrɛ maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ olu kɔni mago bɛ maa dɔw la ni ka fara baarakɛlaw kan a ko cɛden tanya bɛ min y'o kɔnkuru in ye colonel Ablaye Tambura ale min ye ozo fɔrɛw ka ɲɛma dangan ye an bɛ Jakite k'a filɛ nin kana a yɛrɛ ka hakilina bɔ k'o bin sen kan min tɛ directrice ba yɛrɛ ka hakilina ye sabu min kɔni ye ɲɛmayaso ye a na kɛ n'ale yɛrɛ tɛ ka directrice yɛrɛ jate ye k'a k'a kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye maa minnu taara ozo fɔrɛ la a y'a wajibiya olu kan min tun tɛ ka kɔrɔ kunun k'a yɛrɛ k'a fɔ maa o maa n'o de bɛna baara daminɛ o n'a ka CV ka na maa o maa n'o de bɛna baara daminɛ min ye maa minnu bɛ n'o ye spécialité aquaculture ye i b'a ye k'a fɔ o ye maa ye maa minnu bɛ n'u tun bɛ ozo fɔrɛ kɔnɔna la o y'u ta ni k'u bila min ye fan wɛrɛ fɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye élevage kɔnɔna ye sɛbɛnnikɛla ko o maaw ka baara banbɛ jilafɛnw ma ni k'olu tɔbɔtɔ k'olu lamɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko o maaw ka tali Ablaye Tambura y'a yira k'a fɔ olu ka CV kɔni a mago bɛ ni min mana n'a ka CV ye a tɛ n'o lajɛ a tɛ n'o lamɛn o tuma o ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka ɲɛmaaba kɔni sigilen ye ale kɔni sigilen kɔrɔ min kɔni ale tɛ ka kuma sabu ale bɛ ka nin ko in lajɛ ale de ye directrice ye wa walima Ablaye Tambura de ye directeur ye nin kuma in ka gɛlɛn dɛ ɲɛmaa yɛrɛ bɛ o tɛ ka min fɔ o tɛ ka min kɛ dangan o n'o min dati file kelen na u ka hakilinaw tɛ kelen ye dangan de bɛ k'a ka hakilinaw bɔ k'o bin diyagoya n'a diyara maa min ye i bɛ don a da fɛ n'a ma diya i ye yɔrɔ min ka di i bɛ taa ye ale kɔni bɛ k'a ta kɛ ozo fɔrɛ kɔnɔ bi est-ce que musoya sira tɛ a tɛ ka ko min ye cɛ ye ale ye muso ye nin ko in nin t'a kɛcogo ye dɛ u ka nin ko in la nin t'a kɛcogo ye dɛ u b'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ an bɛ Jakite sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye ko nɔgɔlen dɔ bɛ yen ale yɛrɛ da ma se min mɔ dɛ ko don dɔ a bɛ n'a da la so ma a ko an ka jamana kɔnɔ bonya jamana don min ye kungosi jamana don fɛn dɔ bɛ ɲɛma i tɔgɔ man ɲi ka ye min na jango k'a k'i ka kɛwale ye a ko nin bɛɛ lajɛlen de ye Ablaye Tambura ka kɛwale n'i ye miiri fɛn o fɛn na dɛ i hakili bɛ taa bila fɛn o fɛn na k'o de y'a ka kɛbalo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye transition ye k'a sola a ma taama sabu n'i ye ozo fɔrɛ lajɛ u jɔyɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔ min ye kungo ani ji o baarakɛlaw ye min ye an ka kungo kɔnɔfɛnw tɔbɔtɔli ye min ye an ka kungo lakanali ye n'a fɔra k'olu ka ɲɛmayaso bɛn tɛ yɛrɛsago kɛ min ye jamana ka hakilinaw baara tɛ a ko jamana bɛ jɔ nin kan ka cogo di a ko min kɔni ye jamana marabaw ye an bɛ Jakite o kuma k'u ka wuli k'u jɔ min bɛ ozo fɔrɛ kana bi u bɛ se ka fura ɲin'a la cogo min na n'o tɛ ko yen baara taabolo man ɲi nin man di dɛ ɲɛma fila hakilina fila taabolo fila baara yɔrɔ kelen o tɛ ɲɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ la relance kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don siga t'a la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Buwa Jabate n'i solila ka taama hali n'a sɔrɔ tile bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ dɔɔnin bɔ sira la o tuma nin waati na min ye Nouvelle Horizon ale ko cogo di Nouvelle Horizon an bɛ Jakite maa min ye sɛbɛnni k'o kɔnɔ o tɔgɔ ye ko Seydou Konate Seydou ko cɛkɔrɔba tɔgɔ ma ko min ye an ka jamana cɛmancɛ bolo
ton fila bɛ yen n'o ye autodéfense ye Dana Amasako ale ni filaw olu ka autodéfense ye min kɔni tigɛ di ɲɔgɔn ma ye k'u y'o kɛ dɛ kura ye tuguni sigi tun kɛmɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma maa kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ baara kura bolodara o tɛ dɔngɔnɔ ni filaw ye de o ye dɔngɔnɔ ni filaw ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛ jate min ye an ka jamana cɛmancɛ bolo ye i b'a ye k'a fɔ fila ni dɔngɔnɔ olu de ka can kosɛbɛ a ko sigi kun gɛlɛyara min kɔni jalakiw bɛ ka ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ dɔngɔnɔw bɛ jalakiw ta ka filaw sɛgɛrɛ filaw bɛ jadisiya la filaw fana bɛ jalaki ta ni ka dɔngɔnɔw sɛgɛrɛ olu bɛ ka jadisiya kɛ min kɔni ye maa tiɲɛnikɛlaw ye olu de bɛ ka don ani ɲɔgɔn cɛ ni k'an kunkari ɲɔgɔn na ni ka an ka jamana ka kɛ fitinɛ yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛlaw ko an bɔra ko kalama sa a ko an y'an sigi ka jateminɛ kɛ maa minnu bɛ ka n'an bila ɲɔgɔn na n'an dun m'an tɔgɔ da a baara ta a bɛna kɛ an bolo gasi ye min kɔni ye filaw olu ka autodéfense ye n'o ye Seku Boli ye Seku Boli n'i ye jateminɛ kɛ ale yɛrɛ bɛ ministère de la réconciliation nationale la min ye o cabinet kɔnɔna ye a ko Seku Boli jɔyɔrɔba b'a bolo bi a y'a sigi ka miiri ale ka autodéfense jɛrɛjɛkulu an bɛ jate kalasini b'u bolo hali sini dɛ min kɔni kalasini mun dan b'u disi la k'olu fana bɛ k'u ka dugudenw la kɔlɔsi sɛbɛnnikɛla ko Seku Boli ale ni Dana Amasako ni Dana Amasako fɔra i b'a fɔ Yusuf Toloba n'a ka cɛdenw i b'a ye k'a fɔ olu fana jɛra ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma u y'u sigikafɔ kɔnɔna la sigikafɔ o ye damu ye min ye sigikafɔ ye an bɛ jate n ka hakilina minnu b'u la maa minnu kɛn bɛ k'u bila ɲɔgɔn na fulaw ka hakilina ye min ye dɔngɔnɔw ka hakilina ye min ye tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca u ye ŋaniya yira ɲɔgɔn na u kɛlen ka ŋaniya ye ka ɲɔgɔn ye cogo min na u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ k'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ plus jamais ça nin tɛ kɛ bilen abada a banna sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Seydou Konate a ko min ye nimisaw nana sabu maaw sigara ɲɔgɔn na maaw ye ɲɔgɔn kɛrɛmɔ tigɛ maaw ye mugu ta ɲɔgɔn kama an bɛ jate min ye maa tiɲɛnenw ye bila ɲɔgɔn na kɛlaw ka hakilina jugu ye ko tiɲɛ kɔni nana sɛbɛnnikɛla ko Seku Boli ale ni Dana Masaku ye u wulila ni ka taama don boloda ɲɔgɔn fɛ taama min u y'a kɛ ɲɔgɔn ka hakilina la n'o ye kari tɛmɛnen ye marisi kalo tile 26 tuma min na min ye an ka jamana ye a bɛ min kɔni tasibila la ka ɲɛsin maa minnu fatura bɛjɛ fanga la 26 mars min ye ni jɛrɛjɛkulu fila ye u ye taama boloda o fana y'o ɲɔgɔn kɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ jate u taara min ye filaw olu ka kan kɔnɔna la ni ka taa filaw labɔ k'a yira k'a fɔ hakilina mun bɛ aw la o tuma anw nana ka na kuma aw ye o tuma min ye Mali ko dɔn maa ko tɛ a ka sabali min kɔni ye tɔɔrɔya kana ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ bilen jamana yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ janko maa o maa bɛ e tɛ finitigilaka ye marifa bɛ se ka minɛ bɛɛ la cogo min na jamana bɛ k'o kɛlɛ boloda wa ko bɛna don dɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye filaden minnu bɛ yen ni kalasini dan b'u disi la u ye kuma kɔni ɲɛf'u ye maa minnu bɛ k'an bila ɲɔgɔn na u ka sabali u ka jinin dɔ k'u kori ji la u ka segin u kɔ min ye bingali u k'o dabila u ka fasodenɲumanya hakilina ta maa min yɛrɛ o kuma ta ka filaw sɛgɛrɛ dɛ o de ye Seku Boli ye u bɔlen filaw ka kan kɔnɔ an bɛ jate u taara dɔgɔnɔw ka kan kɔnɔ min ye dɔgɔnɔw fana u y'o kuma kelen de fɔ o tuma an ka jɛ an kan tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka sabali maa si ka nafa ni tɔnɔ tɛ fitinɛ na n'a ma min tiɲɛ ye a t'o ɲɛ an ye abada kɛlɛ dadigi kɛ jamana la duguw kɛra tonbo ye maaw de nin bɔra la maaw sigilen b'u sɛntigɛ kɔnɔna la an na t'o kɛlɛ kɔnɔ kudayi wa k'o tɛna ban an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ a fura b'anw yɛrɛ dama bolo sɛbɛnnikɛla ko min ɲini fan fila bɛ fɛ faamuyali kɛra ko la u y'a yira k'a fɔ n'a dun ma k'a fɔ k'u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u sigin bɛ ka jamana lajɛ jamana de kan ka marifa minɛ bɛɛ la o baara bɛna kɛ don jumɛn o kɔni o kuma gɛlɛman ye dɛ parce que olu yɛrɛ dama mana bɛn a la nka u bɛ jamana dɔ de ka mara kɔnɔ n'u m'olu don a la kɔni a daminɛna u solila u ma to a ma fɔlɔ dɛ ni bɛɛ ko an jɛna n'a ye an tɛ gasi ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ an bɛ jamana ka sariya bato jamana bɛna marifaw minɛ an na o tuma k'an bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ n'o baara ma taa kɛ waati o fana bɛna ni tɔɔrɔ wɛrɛ ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye dɔgɔnɔw ye u k'u labɛnnen don o la filaw fana ko k'u labɛnnen don bɛɛ y'a yira k'a fɔ olu ka marifa tali dɔwɛrɛ tɛ ko yɛrɛkun ɲini kɛlɛ don sabu u fakɔrɔ ni bakɔrɔ maa minnu bɛ ka taa bi olu kan yaasa ka se ka olu lakana o tuma ni jamana nana don o don ka na fɔ nin ye sɔrɔsi kan ye nin ye sɔrɔsiw sigilen ye o tuma ko autodéfense ko k'a bɛ ban Mali kɔnɔ pewu o tuma jamana k'a lajɛ Ala k'o nɔgɔya yarabi Ala k'o don yira an na amina yarabi kunnafoni fila nin an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don Bois Jabate an bɛ nouvelle horizon maaw fo an t'a lajɛ an ka munumunu ka segin ka na o bɛ bɛn n'a dun ma k'a fɔ ko maga tɛ kɛ jifilen na
Magatique ame dibiso min fle grève John nanini boy fene mais na fara ki bisu imanga yala ni mieto ma fe ngoni flauta yebali fo akaisa le gandre fe mamtu anga te fa fekada Jeka pip ati namo côté janya makalala ngani wati na udumbe congela de oduma na wule ko ire beniga trati do ko jatigu ga laje ko nya makala yiro nyini alnu mu wule telephone na sino amano ko ne sumunteke balani shoteke sote wule arisire mateke aiwa ma ko sa ka kwengela to de fora isa on de arisire makela we ha to fole ogma beniga soroke to ko telephone ti alnu orange mana ti obu sa akola ba ko ja avende betiga do boje bate namo keke bolodo ni wati na mi Bamako info ale ko chokodi Bamako info ale kuma me minka amede o mandi fene ina fo bita ashide mandi sebenigela ko okodi akoni min ketugo manya o fotugo o tenanya fi sigatala aya yira ka fo minye konobara ye ame jaktie ni fen jigina kono kabati ye ble o te ko de safne teke fula ni ga konobara ko matala ko arama denga keneya arama denga jujon folo konobara do ni fen do no kono fen munte fen sanumai ka kololo e dantala sebenigela akeme kaseka togofo ke sabu minye jasaba ye obe an yere nyekoro ya ako minye dumunu fen do be farafina tlebi an fan fe ako dumunu fen nu aduntugo be ka manifun bana minye diabeti ani tension ka sun flen ye asun ngoni adama de Sebenigela ko ame jaktie no ye la rédaction ye Bamako info kono u jera ka mi seben u ya yira ka fo minye Sénégalais ka ve sigi ka fo kuma do sigira senka ni mogo ye mogo munu akili juru chani nembe dumuni fen a matrafa togo dumuni fen a larawuli togo minyo sigi ka fo senfe fali fena yira sangi koro kuma do la no ye nido ame ka nido min dun anga farafina klebi en fan fe nido kelengele kame ka posoni dun bongu go nido de kay ngoni no sebenigala min sebani ye mamunu ya kuma fo kulu ye esperu di ka sege ka nyini sege dumuni fe esper baw o ma nye fanyi sebenigala ko akoni sigi ka fo nkene minye kuma chama o bangira u ya yira ka fo banajugu do be an kan bi no ye diabeti ma kele ma fla diabeti be ntise ka sogoro dun ma kele ma fla tension be na e ko akara abora ma kele ma fla la foni mami ta kala mo non te tension be bela bi sebenigela ko ni banajugu bora mi an bolo fla ban kun ame ka woronto amani banan na fandon o kuma mune be kanike abe kana fiye de fe wa ja ame ka dun anga dumunu de fe ambe dumuni min ke dongo do ara ko bana dun ame ka bana dun o bana be bantugo di o te ba sebenigela ko ame jete minye ni do ye na dun la ka fo ko de masake nono ye nono la mandi ye ka daga galani nono be ye ibai ka fo sigasigeli na ke ni do ko la minye esperu fe dumuni barakelaw ye ko ni do ko ni ame ka min dun bi ko ni ya laje atlantico la minye keme sarala ko majemba ala fo bi wolonfla bonyongo o be fen to lonye bi wolonfla ni ko bi wolonfla kabako akara bara ire sebenigela ko ame jaktie amaba ako minye Nescafe fena ye bai ka fo makoro chama be dugu ma je ka ba be kelen dat ke ka ke jikalani na kuma kame ka koloro le fena mingo yi Nescafe kelengele ama bangoyi sebenigela ko ali bibe ko mino fena maba ako minye bouillon ye bouillon no lo ko fora ibe najini ko fo akoko najini fena jami ba nyekoro ya nanti galontike jami ba nyekoro ya anti dore fo o de maji chenier o kuma ko fena tension ni diabeti maji cheni tension diabeti wallahi anti foi bola anti foi faraka mi ma nyekoro mi ko de fo den fen mu fe ko sebe o ijodo ne ni ya kalamba fangi ga boala wa me mi fie ka guno do fie bi I ka to fo mburamuso ye dani fi ani koko fi man kelen ko fla susu nyona I ka kena fli bolo nyodi mo fu falaki akmala ka ke burama baga ko kuma I da sere jiri mani nyodi mo fu falaki dani fi ni koko fi ni yo labe ka to ko ni njunju ka dumuni na be sanjama ki ka so mata docteur sola de o mena ni bolo fly sebenigela ko abe jekte
min ye nin dumuni kofɔlenw ye ko dugu tɛ jɛ ka su ko abada n'anw de ma girin ka don butigi kɔnɔ ni ka nin dumunifɛnw san gatogomusow ka nasigi kɔnɔ n'i y'a lajɛ min ye magi o de b'u kun k'a bɛ natimiya ni maa min ma sogo wari sɔrɔ ni ma jɛgɛ wari sɔrɔ n'i ye najini san k'i tilala sɛbɛnnikɛla ko min ye dagaba timiya la k'a tɛ timiya ten cogo la dɛ a ko k'a bɛ timiya min ye an ko kan an ka ɲɛkumu kan a ko min kɔni ye tension ni jabɛti ye k'an kana taa yɔrɔ ɲini yɔrɔ wɛrɛ la dɛ a filɛ nin ye a sunba de filɛ nin ye n'an dun ma ninnu to yen ko tuma k'an bɛɛ b'a fɔ ko tension ni jabɛti dɛ wa an bɛɛ tɔgɔ de nin ye dɛ a bɛ filɛ jabɛti tension a bɛ bɛɛ la bɛɛ min mana kuma nin bɔra min ayiwa n'anw bɛ k'o dun don o don an bɛ kɛnɛya cogo di kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Bamako info kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Bois Jabate maa maa bɛ fɛn fɛn dun ka taa i kɔnɔbara kɔnɔ i k'i janto a la o tiɲɛ dɛ nka kɛrɛnkɛrɛnya musolakaw olu de kangari bɛ da olu de a fɔ u ye tulu najini fɛn fɛn fɔra k'a man ɲi a y'aw kɔlɔsi a la kɔrɔ kɔni mɔgɔ bɛ siran yɔrɔ min ɲɛna i kɔrɔ yɔrɔ bɛɛ b'o de o ye tiɲɛ dɛ an k'an kɔlɔsi nin na an ka datu an ka sumala an ka jabakurunin o ta tɛ musow bolo de a y'o labɛn sa k'o d'a ma wali jaba min tun bɛ tigɛ tɛgɛ la sa u bɛ t'o si de kɔnɔ kɛ na la fɛn bɛɛ de tiɲɛna sisan musow bolo mansi buruburu b'a bɛɛ la a bɛɛ an bɛɛ ni soma bɛ ɲɔgɔn na Bois Jabate an k'a lajɛ an k'an bolo don ni laban ye kunnafoni laban jumɛn de b'i bolo sɔgɔmada in na ka di kanubagaw ma an bɛ Jakite o de tɔgɔ ko le reporter fana ko a ko fana kɔnɔ kuma man di a ko n'i y'a lajɛ an bɛ Jakite min ye ŋanamu-ŋanamukɛla dɔ bɛ yen k'olu kɔni tigɛ taara n balan kɔnɔ min ye nafolo a ɲini ko juguya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa dɔw kɔni bɛ yen u ye jɛrɛjɛkulu dɔ dilan an bɛ Jakite min ye Africa Travaux i b'a ye k'a fɔ société dɔ min yɛrɛ tɛ yen min ye namara carte d'identité namara sɛbɛn ye min ye société Africa Travaux an bɛ Jakite ni k'o dilan min kɔni ye compte dɔ ye ka t'o dayɛlɛ banque dɔ la a k'o tɔgɔ fɔ ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ min ye banque in ye u y'u ka ŋanamu-ŋanamu kɛ tuguni ka na ni ordre de virement dɔ ye min dilancogo cɛ ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ o tuma ko k'a sɔrɔ e tiɲɛ fɛnɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko o ordre de virement in bɛ tali kɛ mun kan o de ye min ye compte dɔ bɛ yen n'o ye compte belebeleba dɔ ye projet fond mondial ye olu ka compte y'o ye nafolo de dasilen b'a kɔnɔ ordre de virement in bɛ tali kɛ ka wari bɔ kɔnɔ ka taa n'o olu ka compte la sɛbɛnnikɛla ko min ye ordre de virement fɔlɔ min dilanna i b'a ye k'a fɔ o nafolo kasa bɛ yen min ye 998 100 ani ɲari ko ka bɔ nin compte kɔnɔ ka taa n'a ye compte wɛrɛ kɔnɔ n'o ye projet fond mondial ye an bɛ Jakite u nana n'o ye sɛbɛnnikɛla ko min ye ordre de virement filanan ye o de ye 100 ani 51 sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli u y'o baaraw boloda k'a yira k'a fɔ min ye fond mondial ye an bɛ Jakite dɛsɛbaatɔ tɛ fantanw tɛ u ye nin ko k'a ɲɛɲini min ye disibɔw ka compte don o kɔnɔna lankolon tɛ min kɔni ye ordre de virement ye an bɛ Jakite b'a ye k'a fɔ u ni maa dɔw kɔni da bɛ janfa jugu la min ye sɛbɛnfura lankolon ye k'o dilan ka fɛn min kɛ ladege k'a k'a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ a n'o tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ maa dɔw kɔni bɛ yen min ye banque kɔnɔ u y'olu fana don janfa jugu kɔnɔ min ye natabaya nafolo ka se k'o suru olu kan sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a nana jateminɛ k'a dɔn tuma min na k'a yira k'a fɔ nin ordre de virement ye a lakika tɛ nin y'a ladige min kɔni lasɔmini ye min ye banque baarakɛla dɔw ye u y'o ta ni ka ɲɛmayaso sɛgɛrɛ olu fana y'a jateminɛ k'a yira k'a fɔ min ye an ka lakanabaaw ye an bɛ Jakite ni ka se ka kunnafoni ta k'a lase olu ma min ye gendarmew ye u y'u la kunnafoni tuma min na min ye Ayidara n'a ka cɛdenw ye u ye zɔlen da sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye nin nangarabamaw ye u nana tuguni ka na yira k'a fɔ k'u bɛn'u ka nafolo wɛrɛ ta an bɛ Jakite min kɔni ye gendarmew ye o filɛ ka se ka karaw k'u la ni k'u tigɛ ta ka taa n'u ye gendarmerie la k'an ye kɔnɔna la k'u ɲininka a nana ye k'a fɔ min kɔni ordre de virement ye sɛbɛnfura lankolon don u ye compte mun dayɛlɛ banque dɔ kɔnɔ hali ni banque tɔgɔ ma fɔ compte dayɛlɛ ni maa min ka carte d'identité ko carte lankolon don k'a sɔrɔ a t'a tigi yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ni ɲɔgɔnna ŋanamu-ŋanamu ko de bɛ jamana in kɔnɔ a ko k'an k'an tugu dɔn jango wari kuma bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ la an bɛ Jakite min ye nangarabamaw ye u tɛ sɛgɛn abada u tɛ sɛgɛn min kɔni u tɛ ɲinɛ abada min kɔni ye nin maa kofɔlɔ in ye a ko tɔgɔ kɔni ma fɔ fɔlɔ dɛ nka u ye société fictive mun dilan dɛ o de ye min kɔni ye nin baara yɔrɔ in ye n'o ye Africa Travaux ye dɛ an bɛ Jakite k'u ka baara yɔrɔ tɔgɔ kɔni y'o ye min kɔni ye Africa Travaux ye sa k'olu mago bɛ nafolo la sabu ko baara ɲɔgɔn tɛmɛna olu
ni fond mondial cɛ o kuma k'olu ka wari de saralen filɛ n'u ye k'a sɔrɔ nkalonfin u bɛna na o nin ko kɔni k'an ye kɔnɔna ta yan min ye Latamaka cɛ dɔw ye baara banna cɛjan a ɲɛ da o kan o b'a dɔn ko bɛ sen na min bɛ sen na sisan u bɛ tiɲɛ de bange ka tila tiɲɛ fɔli la dɛ fo ka tila ka don nkalon na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le reporter la a ka bi bɔli don siga t'a la Buwa Jabate naamu kɛn min tun bɛ minɛn kɔnɔ e ko a ma langoloya a langolola ayiwa an bɛ jate na minɛn sanina waleɲuman barika da o ye kɔrɔlen ko ye o ye Mali tabiya ye n'an ye baara ban tuma min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn o tuma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko bɛɛ lajɛlen